Ne ye ko dɔ la kɔlɔsi bi an ka jamana kɔnɔna la qui m'a fait tellement de plaisir k'a fɔ n ye ko dɔ la kɔlɔsi an ka jamana kɔnɔna la bi a diyara n ye a bonyana ma c'était du plaisir, c'était de leadership au extrême. Ka d'a kan moi j'aime trop les leaders. Jama ɲɛmɔgɔya ye fɛn dɔ de ye, c'est quelque chose que a bɛ sari a bɛ courage de di ne ma parce que c'est une réflexion. Voilà, c'est une réflexion. Ni ye mun dɔ ye n ye mun ye bi an ka chef d'état-major a ye mun kɛ bi a bɔtɔ Niger. Moi je crois que ça c'est quelque chose qui a à être salué dans notre pays. L'armée malienne monte en tasma qui s'est blindée. L'armée malienne ne monte pas seulement en puissance. L'armée malienne est à saluer. L'armée malienne y a dans 10 d'années. Le message est fort. C'est que notre chef d'état-major a fait aujourd'hui. Donc on dit merci à notre chef d'état-major, M. Oumar Diarra. C'est un homme à la hauteur. C'est-à-dire à Boto de Kouno, Niger. Il n'était pas obligé. À Sentola Kabo, Niger, où Tarayon Mina, entre les chefs d'état-major, a décidé qu'il y a là. A tali jo là, a traka sur la dje. A tali la dje. Avec discours min kalaouye. C'est ce qui m'a motivé. C'est ce qui est l'art de la dirigeance. Vraiment, M. Oumar Diarra, c'est un homme qui a la hauteur. Amena dje kala dje, a discours min kalaouye. Comment il les a motivés. Je trouve ça très très intéressant. La menace à laquelle on fait face aujourd'hui, elle n'est pas au-dessus de notre capacité. Elle n'est pas au-dessus de notre capacité. On a eu à faire des succès militaires remarquables. On a éliminé, on a fait des opérations remportées, on a éliminé beaucoup de chefs militaires. On a détruit beaucoup de bases. Ce message, les hommes engagés sur le théâtre des opérations ont besoin de l'entendre régulièrement. Il a une valeur ajoutée, surtout quand ça vient des chefs de guerre. Le général de division Oumar Diarra. Dans la cité des Askia, celle des 333 saints et la Venise malienne, le chef d'état-major général des armées a eu un échange direct et franc avec les hommes qui sont debout sur les remparts pour assurer la sécurité des personnes et de leurs biens. L'un des sujets qui était aussi au cœur des échanges est l'initiative des États de l'AIS à mutualiser leurs efforts pour lutter efficacement contre le terrorisme. Il s'agit premièrement d'adresser les félicitations et les encouragements des plus hautes autorités, des salutations du président de la transition, du ministre de la Défense, du ministre de la Sécurité et de la Protection civile et de toute la hiérarchie militaire. Les encourager pour tous les efforts qui ont été fournis ici depuis longtemps et dont le couronnement a été le 14 novembre passé. Le retour des forces armées maliennes dans la localité de Kidal et s'en est suivi le redéploiement de nos forces dans d'autres localités. Donc c'est pour les féliciter par rapport à ça. Et puis deuxièmement, partager des informations relatives à l'actualité. L'actualité aujourd'hui, nous venons d'une réunion des chefs d'état-major des pays de l'AES, le Burkina, le Mali et le Niger, partager certaines informations avec eux. Des informations d'intérêt national et puis d'intérêt sous-régional et puis internationaux. Pour que ces intérêts soient bien compris et vraiment pour que tout le monde soit au même niveau d'information. La discipline et la force des armées rappellent le général Diarra. Il a aussi invité les militaires à la vigilance et à la rigueur, surtout quand il s'agit de l'utilisation des réseaux sociaux. Troisième point, c'est de prodiguer des conseils pour la suite de la mission, les perspectives et parler un peu de tout ce qui est attendu d'eux. Rappeler les missions qui sont les miennes, les missions régaliennes, de défense du territoire national, la protection des personnes et de leurs biens. Prodiguer aussi des conseils par rapport aux questions de discipline, aux questions de discipline dont chacun doit s'approprier. Il s'agit même de l'image des forces armées maliennes. Nous sommes en train de prôner le professionnalisme et à chaque fois peut-être des insuffisances qu'il faut relever et qu'il faut porter à la connaissance de tout le monde. Partout où il est. Voilà, M. Oumarou Diarra, un leader à la hauteur. C'est ce qu'on appelle l'art de la leadership. C'est-à-dire, il a surprise visiter de que Mali sera souillé à Boto Niamey. Yefamu, ka joka baroku fait, ka joka information douma, ka joka umura lele sans fait. C'est ce qu'on appelle un leader. Ka sora ka fuanga sura sunyana, ko discipline, ko de ya antoy, discipline, ori ya anjamouye, discipline, ori ya nga baraketoy. Donc vraiment, on dit bravo à notre chef d'état-major, M. Oumarou Diarra.
c'est un homme qui est toujours à la hauteur. Vraiment, à coordonner Kodjougou, c'est un homme vraiment qui est à la hauteur. Oumarou Diarra, il a folie sur le quartier Kono, Dante Bifo. L'armée malienne monte en tasma qui s'est blindé. Au fond, bolé, nouvelle demande de Bambolo, Anga Djamana Kono. Moussa Suleiman, il damele, il faut le noya. Kri Kali, il faut le noya. Boli Demba, il faut le noya. Ne bala la mebraou. Et Anga Djamana Kono, nouvelle demande de Bin. Abadon a foko nyamanko e pour le mbaya anga jamana konna la masami alaye uka compagnie kura do be yefam ko badiya group ni badiya group mo nunu male anga jogu nyama ubena beche ninga nyama ta ka transformer ka ke engrais oni fin chama donc Bamako ka sanuya jamana sanuali ni ya datuna ni chunto akono ni ala sonama donc vraiment ni nouvelle demande badi ni compagnie ko badinya group ubuna mali nyama beche ubuna Bamako nyama beche ni ala sonama ubuna muneke nyama ina ubuna nyama inta ka ke énergie sustainable wala sa aka ke fenye fembe jamana nafa donc oye ko badi amba ko tari aya laje aka galombonda. L'entreprise Badenia Group International vient de signer une convention de partenariat avec l'Agence nationale de développement des biocarburants ANADEP. Les deux structures vont travailler à la collecte et à la transformation des ordures en électricité, engrais organique, entre autres. Abdoulaye Sakou. Donc, on est ANADEP de contrat signé. On vient à Djamana Nyamanche. Nyamai manata, nyamai me yelema kake courant. Ni nyamai kera courant, nyamai me yelema tukuni kake engrais. Oni fin chama. Nyamai na folodi. Nyamai na folo baribe nyamana. Nyama foi kolonte nyamana. Nyamai re tok manga wuluko nyama. Parce que nyamante nyamai na folodi. Donc on est ko badi. Moi je suis très fier de ça. Ni fait nous ne kadne, nous le font distraction. Anga jamana mogo tala ni erina. Anga jamana mogo be fin klimpe la ni erina. Anga taka. Anga jamana toko de kanga taka. Amogo bo drone là. Tout ce qui va nous distracter n'est pas du bienvenu. On a besoin que de l'avancement et de l'innovation. C'est tout ce qu'on a besoin. Voilà, c'est ce qu'on appelle innovation. Mali mogo benela, ni ne mali kourai. La capitale malienne est envahie par des ordures et la ville est souvent confrontée à des coupures d'électricité, surtout en période de chaleur. Imaginez un instant ces déchets transformés pour produire soit de l'électricité, des matériaux de construction, du biocarburant ou même de l'engrais organique. En tout cas, c'est l'ambition de l'entreprise Badia Group International qui signe un partenariat avec l'Agence nationale de développement des biocarburants ANADEP. Le projet touche 3 domaines principalement. Il touche les domaines de l'environnement, l'assainissement et la santé, en même temps à travers la collecte et la bonne gestion des déchets. C'est un projet qui va permettre de produire de l'électricité à partir des déchets. C'est un projet qui touche également le domaine agricole. Une fois effectif, le projet pourra créer plus de 9000 emplois. Jusqu'à 34 hectares. Nous avons une parcelle de 34 hectares à Manambougou. On a 600 camions. Le coût du projet s'élève à 1,6 milliard de dollars. 1,6 milliard de dollars. Soit plus de 900 milliards de francs CFA. Avec une capacité de transformation de plus de 4000 tonnes de déchets par jour, ce projet bénéficiera du savoir-faire de l'ANADEP. L'ANADEP s'engage à travers la présente convention à accompagner Badia Group dans la réalisation de son projet de valorisation des déchets à travers des missions de suivi et d'appui conseil. Suivre et évaluer l'exécution de tout projet de bioénergie qui sera issu de l'exécution du présent accord. Assurer le contrôle de la qualité de bioénergie de Badia Group International. Cette convention de partenariat ainsi signée entre Badia Group International et l'Agence de développement des biocarburants ANADEP. Donc, on a réunimé dans les nouvelles badi. Les nouvelles, à ce qu'il y a faux ça dana. Ni mena moune ke jamana kono. Premièrement, abina barak kiri jamana kono. Plus de 900 emplois. Oye barak directiri. O koroko mgo bina barake. Mgo ni fin ba kelen obebo barak bali ala anga jamana kono. Oye here bay. Mais oye fitini ni koina. Mais plus important, abina wori mi injecté anga jamana kono. Plus de 900 milliards. Plus de 1 milliard de dollars. Ce qui est de 900 milliards de francs CFA.
Donc, ça va rendre Bania Group et leurs partenaires très riches. Donc, l'argent va être injecté dans notre pays. C'est qui est deuxième élément. Troisième élément, la santé. La santé. Donc, on a beaucoup de gens qui on a mana tche kasa obedoya. Yama mana tche soso obedoya. Yama mana tche limoro obedoya. Yama mana tche yorobe tsenya, yorobe sanuya. Ni yama tchera mogo be keneya. Parce que armadinga bana be nogodi, bana fam be nogo. Toute maladie est liée de bactéries. Donc c'est très très important. Ni projet mi, on doit féliciter ces genres de choses. En même temps, abena jamana engrais ko no ye sene ka sene la walia abena to sene be walia très facilement. En même temps courant no problème banga jamana kono ali 600 mo yene wele courant ko la ayaw jaski malion ni ala sonoma courant ko be yanabo nya don aw wele ke ka dimino do sungolo courant ko la donc abena yanabo ni ala sonoma be ka yanabo président be courant ko ka be ka barake courant ko abena yanabo clé flana ni ala sonoma parce que mo tama wele bi courant ko la mais abena yanabo inshallah jamana nyamgo aklibala o ba koka ayaw munu doni drone ni ala sonama kuranko abena nyana bo clé flana ni ala na kira sonama. Donc il faut être un peu patient, ça va aller. Donc nyamai abena kuran di jamana deuma, ce qui est très très important. En même temps déchet mina ke fenworo ye kam minaw glanae so glaminaw ali comment dirais-je et pavé nous parce que nyama me se ka ke kutamai. Donc ni ko bade on doit dire tare à ceux qui viennent d'assister. Vraiment, Ninjarane est trop. Donc on dit bravo à notre transition. Ça, c'est des choses que moi, Dante, j'aime voir. Tout ce qui est l'avancement de notre pays, moi, je suis partant de cela. Tout ce que moi, je déteste, c'est les distractions qui nous ramènent nulle part. C'est net distraction, en effet. Voilà, je déteste d'être distracté. Je suis un homme très concentré. Donc, Amola Hermina, ibina eka fo ko bi break news chaman kera nga jamana konnala yefamu break news chaman kera nga jamana konnala Aras Bash ni ale minalendo je crois qu'il y a une année comme ça si je ne me trompe pas. Donc Aras Bashi uya ka manda uya déterminé bi ayra ka fo ko Aras Bashi ubina 18 mois orebe da ama kalota ani shegi ko orebe dama o kalota ni shegina ko abe kalo kononton ke kaso la kaso mi ni date yela ye ayra ka fo ko pour association des malfaiteurs. Donc araska jugement kera arasi nyangatara comme association de malfaiteurs ko afrala kokolon kela ukan malfaiteur mo min te konyman ke ko arasi farala o jamaka. Donc de ce fait kalota ani shegi o le dira ma kasola o kalota ani shegi konala avec kalo kononton aboke kasola. Donc aka avocat ou kumana ou ye ou fait la fo ou ya ira ka fo ko vraiment ko ni koin kamata ou jimisira fait. Bon of course o yuka avocat ka kumadi avocat bebo de fo aka clairement mais aya la main anga la main fait. Kai no ye tonton Bachili nale ya en faye ay kanto ko arasika ngabla kadaka ko sankele ani kalo woro o de dira arasma aka jugement o sankolo ni kalo woro konala aye sankele nga kaso la kaban. Donc iba diya ko anemo aka ngabla aka avocat ka kumala mais alni nana o ladje o sankele ni o bo sankele ni kalo woro la atobe to kalo woro alsa o leke kalo kononton mais aka avocat muira no tono Bachili ayira ka fo ko araska ngabla ko en même temps ko arasi nyangatara muna ko nyangati kunte ko mais ko il fallait que ko ka arasi mina to suku dola. Donc ni tonton Bachili avec qui dama kashi arasi mina likola. Donc amba digia kalo kononton ore fora ore dira sharia sono de ma. Donc je crois que aka avocat obina takatuni tribunal là ka essayer ka kesi la revitaliser tourni pour que vous se ka abla mina. Je crois que ni meso ka bodaye arasma mais je crois qu'il a compris kaso kunyori ika famia ika fli ika famia kaso te dien labaye denkeni so sabari bila ika du kaso oni kaburu
ni fɛn saba bɛ cɛ bɛ ɲɛ i ka so kaso o ni kaburu ye faamu donc an bɛ ala deli ni ala y'a ɲuman bɔ an ka na an ka jamana jɔ c'est très important maliyɛnw ne bɛna mun fɔ bɛɛ ɲɛna an kɛra cogo o cogo malgré nos différences mɔgɔ si tɛna jamana in jɔ an ye donc an mana dimi an mana parce que sɔntani tora ɲɛgɛn na sɔn bɛ bɛɛ la sɔn bɛ bɛɛ la sɔn de bɛ bɛɛ la sɔn bɛ bɛɛ la o de la amadu anpateba ko k'i ka masakɛ i k'i ka jama ɲɛmɔgɔ k'i k'a bonya ko mɛ k'i ka n'i ka jama ɲɛmɔgɔ kɛ ala ye ni amadu anpateba kumakan de donc sɔn bɛ bɛɛ la bɛɛ bɛ erreur kɛ mais ne bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ jamana kelen pe de b'anw bolo a tɔgɔ ko mali mɔgɔ si ta tɛ an bɛɛ de ta don an bɛɛ de jɛ don donc an kɛra cogo o cogo malgré que an ka tabiyaw tɛ kelen ye n'an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo o cogo ka se ka jamana in jɔ an k'o kɛ c'est très très important parce que jamana foyi t'an bolo na an fa jamana tɛ na o kɔrɔ tɛ ko mɔgɔ ka sujuru bi mɔgɔ kan dɛ o kɔrɔ tɛ ko adamaden tɛ i mun b'i kun ni kan cɛ k'i t'o fɔ dɛ parce que o de ka di dɔw ye i ye faamu o de ka di dɔw u bɛ fɛ mun b'i kun ni kan cɛ i kan'o fɔ donc le moment donc que tu commences à c'est-à-dire le moment donc que tu commences à penser à ta personne donc il veut te qualifier à leur manière donc o tɛ ko ɲuman ye il faut que an ka bɔ o kɔnɔna la i ye faamu mali ye maliyɛn den bɛɛ de ta ye maliyɛn den bɛɛ de jɛ ye mali ye donc c'est très très important an ka hakili to la ka d'a kan kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bin fɔ donc n b'a ɲini maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fɛ malgré nos différences n'an bɛ se ka bɛn ka ko o ko kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est ce que moi Dante je suis dans ça moi je suis toujours à la conquête de la cohérence et de la cohésion parce que ça fait de grands hommes c'est très très important donc an ka bɔ yen o kun ye aras basi ta ye o ni a facɛ a ye kuma min fɔ masa min ala ye o kɛra tonton bacili ka grievance ye an b'o la ɛri min na an baarakɛɲɔgɔn n'o ye kuyate ye kuyate fɛnɛ tun bɛ tribunal la bi n'o ye kuyate ye kuyate fɛnɛ tun bɛ tribunal la an bɛ ala deli sɔnni bɛ se ala bɛna lafiya di kuyate ma o ni bɛn le cerveau inshallah o ni abdelkader n'olu y'an ka partenaires ye o n'an baarakɛɲɔgɔnw ni ala sɔnna ma journal y'a yɛrɛ k'a fɔ le SOF en appel Siriki Kouyaté a été condamné ce lundi 11 mars à 9 mois d'emprisonnement fermé et 9 mois avec sursis, a appris le SOF de source judiciaire. Il avait été placé sous mandat le 11 septembre 2023 pour des propos tendant à troubler l'ordre public. Donc, an balimakɛ Siriki Kouyaté ale fɛnɛ u ye kalo 9 u y'o di Siriki Kouyaté ma a yɛrɛla k'a fɔ ko Siriki Kouyaté ale ka jugement kɛra bi ale ɲangatara ko maa min kun bɛna mankan wuli jamanaden tɔw da la c'est-à-dire ka mankan wuli l'ordre public c'est-à-dire jamanaden tɔw sigilen manasumalen ale kun bɛna mankan wuli ka mɔgɔw la funteni donc Siriki ka ɲangata kɛr'o ye ko Siriki bɛ kalo 9 kɛ n'a ye kalo 9 kɛ a bɛ bɔ ka taga so bɛn a b'a dɔn a ye temps dɔ kɛ kaso la ka ban donc a bɛ komi o temps ninnu o tɛ jate n'i ka jugement de kɛra jugement bɛ da don min na o de bɛ jate donc an b'a jigiya an bɛ ka boliboli dɔw kɛ dugu jukɔrɔ an bɛ ala deli ala ka se k'o kɛ sababa ye walasa an partenaire bɛ se ka na cogo min na Siriki an ka jɛ ka jamana in jɔ n y'o de fɔ n ko jamana mago bɛ a den bɛɛ la fo ni maa min ye jamana tɔnɔmada ni maa min ye jamana tɔnɔmada ka jamana janfa ne b'a fɔ mun ma ko haute trahison yafa man ka kɛ maa min ma diɲɛ kɔnɔ o ye maa min y'a ka jamana tɔnɔmada yafa man ka kɛ mɔgɔ min ma diɲɛ kɔnɔ o ye maa min b'a ka jamana kɛlɛ jamana wɛrɛ ye o tigi o kan ka minɛ de a b'a dɔn mun kan ka k'o la mais n'a bɔr'o la ni maa ma filila an b'o bila fili minan kɔnɔ tilennenya bɛnnen bɛ fɛn min na o tɔgɔ ko ya alahu ya dudu donc an bɛ ala deli ala kan ka partenaires bɔ walasa an jeunesse maliyɛnw an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na i n'a fɔ k'an ye mun ɲɔgɔnna kɛ le 14 an y'o mun ɲɔgɔnna kɛ mali mago b'o de la an ka focus jamana jɔ kan i n'a fɔ ko Niger bɛ ka mun kɛ i n'a fɔ ko Burkina bɛ ka mun kɛ c'est très très important donc ni mɔgɔ fila ninnu ka kiti a kɛra bi an ka jamana kɔnɔna la donc an bɛ bɔ yen n bɛ taga n'aw ye Niger
abadon Niger konala unana ye ka fo ko alsa Fransika minan badi Fransika minan badi ba o de kun Niger konala ay Niger ministre makana me aga galongonda qui pourrait étonner ceux qui nous ont mis sous un régime de punition, notamment la CEDEAO et l'UEMOA. Comment on arrive à fonctionner jusqu'à aujourd'hui? Comment, lorsque ces institutions-là ont pris en otage l'argent que vous avez accepté de mettre en place, c'est-à-dire ce sont vos impôts que vous avez payés, et on a demandé à la BCEAO de les garder, c'est un gardien. Et un beau jour, les gens se réunissent, ils disent, vous ne pouvez plus avoir accès à ça. C'est une prise d'otage. Mais aujourd'hui, avec toutes ces sanctions, fermeture de frontières, coupure d'énergie qui nous vient du pays voisin, il faut se demander comment est-ce qu'on a pu tenir jusqu'à aujourd'hui et comment on tiendra, Inch'Allah, jusqu'à demain. C'est très simple. C'est par le biais de cette bonne gouvernance. On collecte, on gère dans la crainte de Dieu. Dans la crainte de Dieu. C'est-à-dire, Nigeria, ministre de comment il faut. Moi, j'ai trouvé ça très très intéressant. Aïe, ni comment il faut, ni comment il y a un écho. Aïe, kanto, koukan na follow, ou ka wori. Binkeru kan par la CEDEAO kana biu kan u ka impôt wari u tara u ye bangi de choisi awa tabure folembe ya I gorobine ba I tabure u ye bangi de choisi ka to ka nafolo bila u ka nafolo bilalen bangi la u nana décider k'a fɔ k'u bɛ président yɛlɛma u ka jamana kɔnɔ u kelen k'a décider k'u bɛ président yɛlɛma u ka jamana kɔnɔna la masa min ye Ala ye diɲɛ mama sɔn ma u ka nafolo min ku maralen do diɲɛma bolo diɲɛma ko ka t'u ka nafolo du u yɛrɛ ma u yɛrɛ ka wari u sɛgɛn n'u wɔsi ka taa di donc k'o kelen ko Niger kaw ye mun de kɛ ka balo a ko Niger kaw k'u sera k'u yɛrɛ adapter u sera k'u ka mode de vie changer ko u sera ka tila ka siran Ala ɲɛ nafolo min b'u bolo u balola n'u u seko ye k'o de la u sera nin seyɔrɔ in na ko wa ko ni Ala sɔnna ma u bɛ continuer k'o kelen kɛ walasa u ka se k'u ka jamana bɔ nin na i m'a dɔn Ala ka ɲi an bɛ kuma la heure min na bi Niger u ka pétrole a bɛ ka bɔ nin heure in na donc a yɛrɛlen bɛ k'a fɔ ko Niger bɛna kɛ parmi les pays les plus productifs financières ni san yɛrɛ la ko Niger ni bɛna fara parmi les pays les plus riches de l'Afrique i m'a dɔn Ala ka ɲi bɛ u ko k'u bɛna u ka jamana nafolo ko a bɛ don da kelen kelen fɛ k'u bɛna a bɛɛ jateminɛ o de la mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne suit ne bɛ to k'a fɔ n'an ka Mali dugujukɔrɔfɛnw an k'a nationaliser parce que c'est très très important n'i ye Niger ministre kumacogo ye a kan bɛ o de ma ko u bɛna u ka nafolo bɛɛ k'u b'a bɛɛ gérer ka ɲa walasa mun y'u sɔrɔ o ɲɔgɔnna wɛrɛ kan'u sɔrɔ donc c'est très très important an ka jamana dugujukɔrɔfɛnw an ka nationaliser an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko hɛrɛ sugu bɛɛ b'an ka jamana kɔnɔna la nafolo sugu bɛɛ b'an ka jamana kɔnɔna la fɛn sugu bɛɛ b'an ka jamana kɔnɔna la ni Ala sɔnna ma n'an jɛnna k'an ka président encourager an ka encourager a ka volonté politique ta an ka jamana nafolo fɛn fɛn dugujukɔrɔ fɛn fɛn an ka pétrole an ka sanu an ka jama an ka bauxite an ka manganèse jamana nafolo fɛn bɛ jamana dugujukɔrɔ an ka bɛɛ nationaliser jamana businessu an k'o privaliser n'an ye jamana businessu privaliser an b'o di maliyɛn denmisɛnninw de ma olu ka k'o tigiw ye i n'a fɔ ko Singapour ni Chine ye mun ɲɔgɔnna kɛ ne bala lamɛnbagaw c'est très très important an ka Chine lajɛ comme exemplaire ni nana Chine histoire lajɛ à l'époque Chine n'avait rien du tout les Chinois n'avaient rien du tout mais ni nana Chine lajɛ Chine nana k'a ka jamana rivaliser Chinois tellement que nafolo cayara Chine ka jamanadenw il y a plus de 1,39 million personnes chinois qui sont au dehors au monde mais la Chine est toujours riche Chinois sera k'a ka jamana mɔgɔninfin miliyɔn 1 i ye faamu o ni 39 k'olu bila ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ka taa diɲɛ fan wɛrɛ
ali tado ko cinchongi bora Chine na mais o bela Chine nga nafolo be ka taga sanfɛ Chine sera ka mun kɛ ne Chine santani sabadi abe ka taga abe ka diɲɛ da nafolotigiya la 100 ans ani saba consécutivement mun ye Chine kɛ tan parce que Chine ye a ye baara don ba la i n'a fɔ k'an ye mun ɲɔgɔn na an bɛ ka mun ɲɔgɔn na k'an ka ɲama na ka baara don ba la ka jamanadenw da u yɛrɛ la Chinois ye mun de k'u ka jamana kɔnɔ ka jamana kɛ tan Chinois ye kalan de don ba la u ka jamana kɔnɔna la ka kalan don ba la u ma kalan don ba la anglais la u ma don ba la bamanankan na u ma don ba la français la u ye kalan don ba la u ka jamana kɔnɔ chinois kan de la donc ka mɔgɔ kalannen k'o caya Chine ka éducation ka kalan wajibiya chinois ma chinois kan na donc kalan wajibiyalen chinois ma chinois kan na chinois sera sojɔ la kalan wajibinen chinois ma chinois kan na chinois sera ingénieuriya la kalan wajibiyalen chinois ma chinois kan na e ma chinois de bɛ micro ni fɛnw bɛɛ dilan ventilo ninnu fɛn bɛ Amérique ko mɔgɔw tɛ se ka balo n'a tɛ chinois de bɛ ka balo n'a chinois de b'a bɛɛ dilan parce que chinois ye kalan ta ka kalan don ba la kalan donnen ba la ka baara don ba la 100 ans ani saba Chine bɛ ka boli biri bɛɛ b'a nɔfɛ mɔgɔ tɛ se ka kɔ a la c'est-à-dire je trouve ça très intéressant un moment américains ni anglais ka journaliste dɔw tun bɛ kɛnɛ dɔ kan u ye Singapore ministre kɔrɔ u y'a ɲininka ko Chine ye communiste dugu ye ko Chine ye jamana min bɛ mɔgɔ jagoya ka kow kɛ mais n ka cɛ a ye communiste kɛ a ye journaliste kɛ jaabi c'était un anglophone a y'a jaabi cogo min na masa min ala ye fo ka diɲɛ wuli a tɛ ɲinɛ a jaabi cogo kɔ a taara ni cɛ ye école de la ka yira cɛ la ka fɔ ko a bɛ ka fɛn fɔ Chine ma ko c'est tout à fait le contraire ko au contraire ale ka jamana n'o ye Amérique ye o ni Angleterre k'o de ye communiste dugu ye n'i nana lajɛ Chine ye mun kɛ diɲɛ kɔnɔ a lamɛn en anglais n b'a kɔrɔ fɔ aw ye inshallah. You said a lot of wonderful things about China, and surely they're doing a lot of things right. But how do you reconcile the fact that to make it work for China, it seems to be based on a high level of repression, environmental destruction, censorship, a certain ideological stubbornness. I mean, we've spoken about Hong Kong, the Uyghurs. How do you reconcile that, and why do you think that's? I mean, do you think that's tolerable? A ye question min posé ministre kun a ye kanto ministre ma ko e bɛ ka kuma ɲuman caman fɔ chinois ma ko chinois dun ka nafolo ko a bɛ sɔrɔ jagoya baara de kan a bɛ sɔrɔ ka hadamadenw jagoya repercussion a bɛ chinois tɛ ko ɲuman kɛ e dun bɛ k'i sigi yan e ta ye premier ministre de Singapore e bɛ ka kuma ɲuman caman fɔ chinois ma mais qu'est-ce qui se passe Chine dun tɛ jamana ɲɛnama ye n'i y'a lajɛ u kɛlen bɛ ka gɔlɔlɔ sigi u kɛrɛfɛ duguw kan tout ça la n ka cɛ i bɛna lajɛ a bɛna journal kɛ jaabi cogo min na a bɛna fara ɲɔgɔn kan ni k'a datugu n'an cuwa kɔnɔ e k'a lamɛn a bɛna mun fɔ a ma. Thank you. Merci. I'm really glad you asked that question. Je suis très content y a une question posée. Because your question captured very well the Anglo-Saxon media's perception of China. And I would suggest to you very bluntly that it's a distorted perspective of reality. Let's take the first word you use. If the Communist Party of China only relied on repression to stay in power, it would not create the most dynamic economy in the world. Eko Chine me mɔgɔw jagoya ka baara kɛ ni Chine kun ye o jamana ye fo ka diɲɛ wuli Chine kun tɛ na dynamique économique créer diɲɛ kɔnɔ parce que depuis ala ye diɲɛ da jamana tɛ yen mun sera ka dynamique nafolotigi créer diɲɛ kɔnɔ comme Chine n'a fɔra ko dynamique économie o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye u ka nafolo u ni bɛɛ u sera k'u yɛrɛ kɛ nafolotigi ye ka dugu wɛrɛ kɛ nafolotigi ye c'est ce qu'on appelle dynamique. Ça vient du mot dimensionnel, ça vient du mot multiplicationnel. C'est-à-dire quand tu es dynamique, tu rends les autres dynamiques. Avec comme on baro mina, ne be recherche ke, ne be insigi an, ne na be baro ke, on be commentaire ke, an bebe kalan, an pate ba o de fo. Kini kalana, ki kana kalan da ikelema, ki ka to kala inofe, ko bi ka kalan to sangorotan. Ako ko ni Chine ku ye jamana mi me mo jagoya. Ni Chine ku ye jamana mi me mo ko wajibiya jamana to kan. Ko comment la Chine
jamana kelpe do diɲɛ kɔnɔ jamana min sera ka yɛrɛ kɛ nafolotigi ye mais ka tila ka taga jamana wɛrɛw kɛ nafolotigi ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni chinois bɛnna la tiɲɛ yɛrɛ kan m'a fɔ ko n'i y'i biri u ye dɛ mais n'i y'i jɔ i jɔyɔrɔ la chinois bɛ se k'i ka jamana u bɛ se ka projection changer a bɛ kɛ partenariat gagnant-gagnant ye chinois y'o kɛ jamana min ye diɲɛ kɔnɔ a tɛ compter ka ban et c'est l'un des seuls pays au monde qui a pu se rendre riche et rendre des autres pays riches avec lui. C'est ce qui ça veut dire dynamique. Donc, avec un journaliste, comment Chine peut être oppresseur, mais ils sont dynamiques économiquement. Ça veut dire qu'ils rendent d'autres pays riches. Mais autrement, la Chine a forcé les États-Unis. Mais moi, sinon, les Américains, moi, c'était bien qu'on a, moi, les Américains, sinon, les Américains, moi, c'était bien qu'on a, moi, si la Chine était oppresseur, comment ils arrivent à donner du crédit aux autres pays? Est-ce que Chine mena Mali kono ka Mali jagoya ko wor fleni mata mi datuna ci kono? Est-ce que Chine metra France wor fleni ni mata mi datuna ci kono? Bon depuis un follow iba donc fort que les blancs là c'est des malhonnêtes, c'est des ingrats, c'est des gens qui croient que ulu de ba bedon. Ni famia. A beaucoup no kuba bedon. Alors que mami bolo ki ba bedon était foido, beba bedon atemeka. Donc c'est très très important qu'à ce ka tchè jabe ni trop là, mais il continue. It is by far the most dynamic economy in the world. It has delivered the fastest growing economy for 30 years. It has done this by educating the Chinese people to a level and extent that the Chinese people have never been educated ever before. And you say it's repression. You obviously are taking the old Cold War mindset. I was in Moscow in 1976 and I saw repression in Moscow. And when I was in Moscow, the Soviet citizens were not allowed to travel outside the Soviet Union. That's repression. In the year 2019, 139 million Chinese left China freely. Zero defectors. 139 million Chinese, right? That's twice the population of the UK. Donc, ay kanto, koni nano mo akere la follow. Sino ye mo mi to en ka bo. Oye, o mo be ben UK jamana dem sigoroma fladima. C'est-à-dire Shininga jamana dem bora kenema. Katra na folo nyini na. O ka chani UK jamana mo jamana dem be chien fla. Donc comment tu peux être en position morale, en position éthique, qui dit que la Chine oppresse les Chinois? Jamana mba foka jamana domba ta blatan. Est-ce que vous avez dit que vous avez faut que chaka teme ka jamana kono e ka romi to ko UK ka chano jamana kono de chien fla. Donc ça vous montre l'hypocrisie de certaines personnes. Oh là, c'est très très important de ne pas être hypocrite dans la vie. Hypocrisie est joint. C'est ce qu'on appelle un hypocrite. Il ne faut pas être un hypocrite. Alors tu es hypocrite fait. Alors que mami sigoro et placé jahanamai. Oye mai mami menina moka nyumanko. Nyumandom bali o de to hypocrite. Donc c'est très très important au son bali to bula. Parce que ulu mo bila mamina o tmadorona na fabila. Nous klaila oui blas ngundala. Donc aira tchela que la Chine n'est pas un pays qui oppresse. Donc de la journaliste qui datuna tuna kono. On écoute. Back to China. So all your description, when you say environmental degradation, China's climate change policies are far more responsible than those of the United States, which has not once but twice withdrawn from global environmental protocols. Kyoto Protocol, the Bush administration left 8 years. Paris Accords, Trump administration left 4 years. And you know what? The reason why we're having climate change today is not because of new flows of greenhouse gas emissions from China and India. It's because of what the Western countries
have put in the atmosphere since the Western Industrial Revolution. Get the data. The single largest contributor cumulatively, right, is number 1 United States, number 2 Europe, number 3 China, right? And the West wants China to pay an economic price for the current flows, but the West doesn't want to pay an economic price for what it put in the atmosphere. You want to deprive the Indians of electricity when the United States could just, by the way, if the United States could impose $1 a gallon tax, right, that would save the world. Cut down gasoline consumption, raise money for investment in green technology. Simple solutions. And by contrast, the largest reforestation program in the world is carried out by China. It is all... Donc, il y a un journaliste qui est là. Ni Chine ni Amérique dans Roma. Où c'est qu'à comparer? Chine et Amérique dans Dien Kobela. You dans Dambela. Ayou dans Kewalela. Et quand on Amérique beka Afrique beka senoy. Ko global sustainability. Koni Amérique est 1% d'oron. Ko o yelema ou Kewalela. Où c'est que Dien be sutura. Où c'est que Dien be sauver quand ça vient de global climat. Mais ou ma son ka foi bo ou djugo la. Mais ou beka boli ben en fait. Ko beka a djugo yelema. Il faut. Kaira bela ka fo. Ko Chine. Mate Dien kono mamiye kungo nata. Kake climat changé roy. Kake grenier. What's up c'est que Dien système kanya. Ko Chine de be benyo la. Ou ma ke chien klené. Ou ya ke chien flade. Mais avec la journaliste qui est là, le mot, il n'y avait rien à dire. Mais vous avez vu comment les gens sont vite à juger les gens. Il y a une kala orikama. Aka arama deunka jugement nadje. Kakala kala unyama. Jamana mounou développer là. Ou yon mouné qui a développé. La Chine s'est concentrée sur l'éducation. Ou yon concentré kalane kan kodon. Manié kodon. Ou de fait djekono matse ka moumini là. Ma ni donia nyini donia na fama mo tse ka femi mina mo la dia kono o donia di ino beti da yomal kiyamadi ni fam donc chine donia di nyini u kelenga donia nyini u ka so ka ken na frutigi donc anga kosku beke anga kandu bala anga kalandu bala anga jamana kono ka daka na sira ko ke ka kandu bala ka kalanke anga kana ameke na frutigi ka teme shinka parce que Chine nga chana onyi na fulu mango jamana dugu jugoro aka chan dantala mais na manga kandu mbala abe gelea anga fo comme c'est ka Chine o nyona yi parce que tu ne peux pas être comme ça. Donc c'est très très important. Donc nié et Thierry ka former Singapour ministre Koro un diplomate de Singapour, voilà comment il a répondu et le journaliste qui voulait jouer les médiocrités. Amola Hermina, Ambalmake Ware Blalabi, et monsieur Imam Bandjougou Traoré. Imam Bandjougou Traoré, allez faire Blalabi. Donc, allez Blala, donc, nouvelle Mambaye, Amafko Alhamdulillah. Donc, Bandjougou, allez bena Sungaloke, Aka Misri Konala. Vraiment, Djamana Nyamoro et Munkenina, c'était bien réfléchissé. Vraiment, c'était très bien réfléchissé. Et on est très fiers de leur décision pour ça. Bandjougou ala ki kishi anyo vraiment ala ka to fena nyumbo ni ala sonama ambola hermina ni ambola msoe en cousine mi me franci na be fale mako ko y a pas donc dalai donc ko kama ko y a pas moyen aya ici c'est Paris donc to buye rasisi akala franci ku kama ko yante bamako ko ni ko ya un franci donc ni ma ira bela ka fo ko yirikuru me o me djila ateke bambay. Voilà, yirikuru me ome djila ateke bambay. Donc ni mena mgo bara togo a me ome abe fiana kiti ibara. Voilà, orela ame jamana ko kelela. C'est pour cela que nous sommes en train de se battre contre notre pays pour notre pays. Pour que kanga jamana bo abe womin konala. Donc au konala nambora kanga tion fo akana ke mgo kono ko ame ala baton la mgo kan anto kere. Ça c'est très très important parce que abe mgo tama kono ko orikanga ke. Donc ni mo kedron ou bonu ka suta donouyi kube nere mana malien demsen do e ka ba fo mo do mako mo mi malien mo mte malien ka soro e ka jamana kanunga bonati gitai e be ka munga jamana ko ateka ke vraiment armade datuna tui kono quoi yefoma ube ki ka fotata ka bo contexte la ka ke ou sawe vraiment be mo ni fin datuna tui kono
vraiment armadon abe sabali malion jamana joye ko badi jamana jote kulangay jamana joye c'est des sérieuses affaires jamana jote kulangay de jamana jote tegere foy jamana joye shi baradi ne ba antake ebi take ambe betakato o konala fenkele ne ba to abe kanya chien ni defo be romina ame boko fo ni munte se ka antanye ame boko fo ni femi nyana ame boko commentaire bakre ninga sego nyona chamanka afuma ko la répétition ou la réplication ambo répliquer ni moumay ambo effacer pour de bon parce que fait tantanye jamana jola en tout cas ne borasa nga Chine histoire fo nyana uma foike mumbu toko ou fembe de ke mumbu tanye donc c'est très très important ambo la erimina ametaka irishila ayra le meka foko Poutine head back call for peace in Ukraine and issue a strange warning over the West mistake. Donc, Poutine, il est prêt pour faire la négociation. Quand il a kangar blimba da to bouye, n'a pas foulu mako le western, quand kangar blimba da oui. Attends là. Tom, je suis en direct là. Ouais. Ok, mais le sang. Donc, Abadon et Papou de c'est-à-dire Papou de Poutine contacté, Papou Kelenga Poutine contacté et Papou mana Poutine fait. Donc Kouka Keleban. Donc Poutine ko lui il est prêt. Allez prendre un Kelemban mais ka kangar blimba da tobouye koube son kuntamna au kadabla. Poutine est mon fort. A senior climate officer has just spoken up up within in the favor of a Pope Francis recent call for peace talk between Russia and Ukraine, while also warning West about the deepest mistake. Donc, koko papu de wulelike, kuka ben, kuka sabali, kuka sikafo. Bo ay, ko kera trop, ko blena trop, ko gelea trop, alaba y sikafodi. Alaba y sikafodi. Or la même profiter, quand Malien Demseni be encouragé. Ini mo ka différence kira togo abaw jija ni armadon yew kali alala kube segin kofe ay yafuma c'est très important parce que nebe to ka koro la koloshi malien ka jela jona sigi kara on turu jona bo ni be kelebana ite jona bo ke quoi voilà mo ni be keleban ni be faka tranye ite jona bo ke quoi ça dit mon bon na o tseka che quoi ametra mina c'est ça le débat c'est tout ce qui compte mais c'est ça mo do be ulu somay ulu koni ulu parce ibaro mogo be inu te klenye aka tabia te klenye aka tabia te klenye aka famille ke te klenye aka nanta te klenye parce que mogo ka mogo ta ro te klenye donc on est kantoma mais mogo mini bogo ta ro e klenye ni défaut do ba ni yontie fitini do abse ko blanyo krefe ka jamana ke sersoy parce que ne be fait Mali ka ke ka nyaka te Chine kan moi je veux que le Mali soit plus mieux que la Chine et moi je sais que on peut être plus mieux que la Chine. Wallahi billahi lezi Mali bi se ka nyakate machine kan wa Mali be nyakate machine kan tout ce que l'être peut croire tu peux avoir ça dit Allah est almadien dan quoi ka ike fendo di quoi fika doni ko djena tike guno be djena tike la quoi ko be ne ni livre intro ko the strangest secret il faut ni livre avec un bureau kono ne be ni kalan au moins une fois par semaine the strangest secret aramadin ite foida ininka qui se kasoro ite sholike ite mofara ite galontige ite yurgu ke ni ye fenda ininka ka i wuli ka nyeni wallahi suma tallahi ala balatike ate korobo e ki miri e mu me kanela me e fefe soro die kono ya soro to gudme ye tawakkal turi ke follow ya ngani asri ikele nga ngani asri ya sira toma ikele nga sira toma ibode dule la bi way bi be sika ki ga bureau ba kono be sika ga sunyo ba kono ibi muso nyamba bibolo ide nyamba bibolo iche nyamba bibolo ibika mo nyamba boli ibika furu nyamba kono peu importe ni na ni miri ya fefe soro ya be accumuler trop de mais ya be ngani ari siri follow ikele nga ngani asri tu as commencé à faire des pas à la dima donc ne ko ngom Mali be nyaka teme shinka parce que ne ori ngani asri ne dante ori ngani asri ori là moi je n'aime pas les distractions ce n'est pas personnel
Je déteste les distractions. Les distractions ne peuvent pas amener la personne au sommet. Ate korobo, abe feka ko ke subaya de yan. Kina teke te subaya koyi. Moko ye dugu jo ka teme. On me ka moko de la digi. On tina foi créer un moment ma de ka ke diakono. On ne peut pas construire notre nation sur distraction. On doit se concentrer sur les choses concrètes qui peuvent nous amener au sommet. Par exemple, en flène ne ka nyamanko min kay ni Bamako. Ne ma nouvelle même clou la Mali kono. Ye famu. Et ni kalo 6 mois kono ka teme ni kan. Nyamanchen, ne ma nouvelle, ma faut yere 100 yere kono. Et parce que ni ame jamana, et aramadoun ne doun. Aramadoun, ni kenate, jamana ten. Ni kenate moko ten. Ni jamana nyamanchera, o kenade. Ni kenabe barabeke. Ni moko ye barake na fulbe soro. Tout revient à la santé, les euros dénominataires, les petites choses. C'est très très important. Donc c'est très très important à concentrer au locounement nous quand on a tout fait qu'en distracté. Donc les distractions moi je suis obligé de sortir et de dénoncer. Moi je déteste les distractions. Les distractions sont mis en poubelle. Or la neko, moi Mali parti politique, moi betch. Quand Mali mouvement ka betch, on concentré jamana jokan. Jamana joye mouneye. Quand on yoro sanuya, ka kalandon bala. Ka bamananga ke kalan ko don bala jamana joye muni ka nafulo créer an ka nafulo anga bo jamana sabayi anga baraw créer anga malien dom bla femme safa anga jamana développer ni jamana développer na tanye am se ka tola dige am yarum na 600 nous on n'a pas droit à échouer, on ne peut pas échouer. Donc ni Poutine ye akoko apprenne nous ko ka sika fokeni Ukraine papu de ya wule ka deli mais quand on papuma ko papu ka kangara da tobu yi ko parce que kunu ya korobo ko ute mawere korobo ko ni me ka adain. Donc Poutine yete sa da aya funyana ne balala me bawo ame kuma la Hermina et ibe feneka nouvelle bora. La France n'a pas accepté les succès militaires de l'AES, reprend une campagne de dénigrement contre les forces armées burkinabé. Donc au France y a de l'eau d'amener. D'abord au France c'est un pays jaloux. Voilà, la France c'est un pays jaloux. Où le Kéliadi. Parce que vous avez frappé pendant 900 ans, 800 ans. Donc on a héré au thé ou l'ouka la nini. Donc c'est quand on a gagné, c'est ce que la France déteste. Beba donc a foko la coalition de l'AES, quand ça vient de l'armée, ça monte en tasma qui s'est blindé. Ni a bi ou te ka bi en siglenka. Parce que vous avez AES là. Wallahi ni AES qu'on siglente, ça m'a son on a bi en camp. Mais voilà on a foko ni jamana saba, ni maru la foko qui saita korobo. Donc ni be article kono ko France be ka kelia on ga tranye la ni jamana saba kelenga farango kan. Donc on be ka muneke 600. On be ka faire kura la ben, faire mimba to, on va essayer de attaquer. Donc on be ka essayer ka Burkina di attaquer ni Erina. Qu'est-ce qu'on dit? Face à la menace réelle d'une perte d'influence en Afrique, la France a multiplié les campagnes de désinformation et de discréditer des forces armées de ses anciennes colonies. Récemment, le Mali, le Burkina Faso et le Niger, qui ont formé l'Alliance des États du Sahel en septembre 2023, ont enregistré de bons résultats en termes d'amélioration de la situation sécuritaire dans leur pays grâce à des efforts conjoints et au partage de renseignements des armées des trois pays multiplient les opérations reçues pour éradiquer la menace terroriste au Sahel. Donc Francis diminue anga jamana ka tanye jamana ka juni jamana sabaka trioi Francis taro be fefeke Francis datuguna ne simeno akono Francis be ka kosu beke abaro nga fo sisa ni magara jamana kelina dron I magara jamana saba imbela awnya la Mali famau oni Burkina famau oni Niger famau ube chaner bataille ka nyongo fe awre anga chef d'état-major boto mbi donc amafuko alhamdulillah. Donc la France est jaloux. Donc France ka kele akona la Niger yu bolo mene no umene Niger umene Niger de umene France jaja France ka mena mimbe Niger ate compter jaja basate tse ka shili dabla akono kan a ben ala na krache
basa son de Chili a kono kan mena ni munkala akani name Francis mena la togo mena Niger son du menela d'armes de guerre, des munitions et autres équipements militaires au quartier francophonie et au siège de Cap Sahel à Niamey. Les Nigériens sont suspendus à la suite réservée à cette tentative de déstabilisation de notre pays. L'enquête qui a été confiée à la section des recherches de la gendarmerie de Niamey suit son cours et déjà au stade actuel, des zones d'ombre sont apparues dont il va falloir obligatoirement éclaircir. De quoi s'agit-il? Il faut préciser ici que l'introduction d'armes par des forces partenaires du Niger obéissent à un mémorandum en la matière et tout protocole signé entre le Niger et ses partenaires dans ce cadre en tient rigoureusement compte. Mais au cours de l'enquête, la liste d'armes introduites au Niger par ECAP Sahel qui ont fait l'objet d'autorisation ne correspond pas aux armes saisies lors des perquisitions. Plusieurs armes n'ont pas été retrouvées. Où se trouvent-elles? Alors l'enquête nous le dira certainement. Par ailleurs, des armes au nombre de 57 appartenant aux Français entièrement détruites ne figurent pas sur la liste des armes régulièrement introduites au Niger, donc n'ayant fait l'objet d'aucune autorisation. La destruction de ces armes est considérée par les enquêteurs comme une dissimulation d'indices de malfaisance. Quant aux lance-roquettes anti-chars et des explosifs retrouvés sur place à la villa de la francophonie, il n'existe aucune réglementation au Niger qui autorise leur introduction dans le pays. Une autre constatation qui a été faite au parc auto du Cap Sahel, et nous avons trouvé dans le parc 16 motos, 6 motos de marque Royale assemblées, c'est-à-dire déjà montées, 10 motos de marque Amazon dans des caisses toutes neuves. Donc, généralement, ce genre de motos sont utilisés par les groupes armés terroristes. En fait, quand on évoque ECAP Sahel dans cette affaire, il y a une nuance de taille à faire au regard de certaines informations fournies par les services de renseignement généraux nigériens qui placent clairement la France au cœur de cette subversion. En effet, lorsqu'en octobre 2023, le ministère des Affaires étrangères, de la coopération et des Nigériens à l'extérieur avait demandé à toutes les missions de forces partenaires présentes au Niger. Donc, ayaye, ne Francis de ou sonkoro damene, ou ayaye ou teka se Niger là, alsa ou beka marfa ou la dogo kala do Niger, mais au bela Niger beka bo ou sonkoro kalama petit à petit. Donc, ambola ermina anye nouvelle do soro kabo Sikasso. Ame wule la kanse anga jamana nyamgo ma. Ame kuma la ermina Sikasso ka uko uka Dr Soba. Sikasso Dr Soba ko scanner de ta akono. Voilà, scanner. Ko scanner tuka Dr So konala. Voilà, scanner te Dr So konala. Sikasso Dr Soba. Voilà, uka Dr Soba ko Dr So mogobe scanner la. Ko scanner imbe ko achena amena mais ntaro ni nyina de kera ni munkera mais amaseka replacer alsa. Bon komi Sikasso ka wene wele ko dante ibake alakama iki dado ala komi fama obi kumakana me wala sa abseka suma. Donc on va fo anga ministre de santé nyana. Ministre de santé ana kluba ana Sikasso no ya anga jamana e maradoy Sikasso ni jiba be na Sikasso no e jamana sanwambai ko a Dr So konala a Dr So minga boni a bay grand hôpital de Sikasso ko uka scanner machine ka a chenenu. Donc jamana ute se ka taka scanner ke ku be taka sekudi ka ta scanner ke ko donc ka koloka bo ka be ka jamana kono deun abe ku degun an balma ke do fene kun ko ma ko u balmamso do tununa mais ntaro nye a photo bla romina mais ko den do fene tununa mais wallahi ntaro nye photo bla romina nyen dalakan di chema ngombe mba kumakan ka ira dien bala mais ko demsoni do tununa mais masami alaye me kuma la fait ermina et j'ai pas la photo à mes dispositions mais ni anga fama obeseku ujija to bela masha Allah ka seka suka uka scanner ko nyarabo abe janye kadaka Dr So Kunturu ni scanner ta kono au mai kadaka moi je suis un homme de l'hôpital et il faut pouvoir diagnostiquer les gens no de fa nyana ngo faut te kenabo ni bebe na kenari ko fe ni a obeka aussi kanela me a Kennedy ni mangene seka ni shike
Donc la santé est très très important. Ça fait partie des primordiales. Mais à côté d'une balma qui fait, mon me fait un kuma ou ka demso mi tunna, mais à ma tien, ne sera qu'à temps sur ka show rek ne suntre peut-être monsieur ko ndamago là. C'est très très important. Ambola Hermina amena ndado do ko dante ko vraiment ko na ma sukal ko inga dondoni ne ka sukal ko man bo ne ka asimi ko man bo ne ka maliko ka bo ne ka maliko ka bo donc ni ka maliko ka bo i ka jama ɲɛmɔgɔ ibo iko ka ko be bonya jagwa di do est-ce que fo ki bi ka jamana fɛ ye fam kiti jarabi ka jamana ɲɛmɔgɔ la o se ka kɛ o donc jamana kanu o de b'a to adamaden bɛ funteni tuma dɔw la jamana kanu de b'a kɛ i fam parce que n'i ye ko ye ko min tɛ jamana nafa ni e ma sɔn ka bɔ k'i hɔrɔn da don o la vraiment i tɛ halala ye wallahi billahi lezi donc ne ka jamana ko de ka bon o jamana ko bonya jɔn de b'a ɲɛma Assimi Goïta Choguel Kogala Maïga o ni tɔ minnu b'u duguma donc ne se ka fɔ n ka Maliko ka bon ko ne ka Assimi ko tɛ bonya ne se ka fɔ ko n ka Maliko ka bon ko ne ka Choguel ko tɛ bonya o bɛ yɛlɛma cogo kelen pe de la ne ɲɛ b'a la o bɛ ka taga sira min kan na a man diya ne m'a fɔ ko n'a y'aw diya dɛ n'a ma ne diya bɛɛ n'i ka jateminɛ de don donc o kɔnɔna la ni ne y'a ye mɔgɔw bɛ ka minɛ ka taga kaso la a kasoladenw nafa kisɛ kelen tɛ sanga jamana ma moi je suis en position morale k'an da don o la ni mɔgɔw ka kasoladenw minnu bɛ ka jamana supporter n'u ka kasoladenw nafa bɛ se jamana ma an kana dabila dɛ an ka daminɛ fo sini kɛnɛ an k'a daminɛ fo san wɛrɛ mais ni mɔgɔw minnu bɛ ka jamana supporter n'u ka kasoladenw nafa tɛ se jamana ma ne ma bɔ k'an da don o la o kɔrɔ ko ne tɛ Mali fɛ i bɛ bɔ k'i da don o la de o de ye hɔrɔnya ye Mali mago tɛ mɔgɔ si la i k'i yɛrɛ kɛ sagamɔnɛ ye c'est très très important donc minnu b'a fɔ ko n ka Choguel ko ka bon n bɛna yira u la kun min na n ka Choguel ko ka bon parce que n ye cɛ la kɔlɔsi i n'a fɔ ko n ye Assimi la kɔlɔsi cogo min na u fila tacogo ɲɔgɔn fɛ foyi ma ɲi k'a bɔ voilà ko ɲuman de don que cela soit très clair maa si kana fɔ k'i b'a fɔ k'i bɛ ɲinɛ mɔgɔw ka ɲuman kɔ o ye kafiri sɔn de ye ala ka diɲɛ kafiri bɛɛ nagasi ninnu y'u di fu donc n b'a fɛ ko précision di bɛɛ k'a faamu ne tɛ anti français de mais ne ye malien de d'abord kojugu fo bɛɛ k'a faamu parce que dɔw ye livre ko kuma ma u bɛ wele bon e b'a fɛ ka président ɲini n'i y'o kuma fɔ français bɛ bɛna i contre la i bɛna sira sɔrɔ n ko n terikɛ mais d'abord français yɛrɛ u ka président b'u ka intérêt de défendre a fɔlɔna français tɛ voter malien de bɛ voter a sabanan moi je suis très conscient que ni e bilala présidentiya la e tɛna France kɛlɛ n'i y'a kɛlɛya cogo dɔ la i bɛna jamana ci mais n'i yɛrɛ bonya u y'a ye ko e ye mɔgɔ seriyelen e bɛ baara k'a ɲɛma olu yɛrɛ bɛ tila k'i ta comme un partenaire mais n'u y'a jate e bɛ tulonkɛ de la e bɛ nafolo tiɲɛ de la e bɛ kumabaw de la jamana tɛ dilan foyi tɛ kɛ mais en ce moment u b'a fɔ ko ni ye mɔgɔ min ye an bɛ se ka manipuler min ka d'a ye o b'o de kɛ u b'o de kɛ président caman la n'o tɛ ni Modibo kuma bila contre la mais u b'a bonya o de Gaulle bɛ Modibo bonya o Moussa Traoré filɛ nin ye a kun bɛ taa mission voyage officiel dɔ la en France en 74 ko f'a ka fugulan b'a bɔ ka veste ni cravate don n'o tɛ France président Sarr sɔrɔ a ko n'o don k'a ye visite dabila k'a tɛ taa mais u tilala k'a fɔ k'olu sɔnna mais ni président bɛ n'i sigi candidat yɛrɛ u b'a sɛbɛn journaux la o ne taara à l'Élysée conseiller dɔ ye reçoit ne taara Quai d'Orsay la mais o ye kan ka mɔgɔw lamalo e bɛ président ya ɲini Mali la i b'a fɔ maliyɛn k'i taara jamana wɛrɛ conseiller kuturu i taara o fɛ k'i kalifa ale la mais o tɛ Mali président o fo maliyɛn k'o fana faamu ne tɛ mɔgɔ si contre la n tɛ France contre la n tɛ Amérique contre la n tɛ communauté internationale contre la mais ne ye maliyɛn de ye avant tout maintenant ka kuma laban n b'a fɛ maliyɛnw ka bon a ye nin ye est-ce que fɛn changera Choguel la Choguel bɛ nin kɛ tuma min na transition kun tɛ yen ça s'est fait en 2018 le 18 août 2018 c'est ça l'homme o de la mɔgɔ baden de bɛ yen ne n'u tɛna ɲɔgɔn faamu i ye faamuya parce que n tulo bɛ mɔgɔ caman na u bɛ ka bɔ k'u bɛ ne fara u ka sagamɔnɛw kan a bɛ sabali
Malien be ko kalama mogo ngolo ba kandala Mali kono a bebene la me alhamdulillah ala de ake ala donne don uteka na me ko nga bonga jan uteka na me ko nchekan ube na meri parce que me ka tinya de fo Mali gouvernement mene bonya muna parce que ba do me tinya de kan Mali demsenu mene la me parce que ba do me tinya de kan nene boro tinya kan comme ke mogo sako ke folay ube ne ke flani kafodi awma. C'est très important anga mogo ba umbunya ne be ka kelem ke sugel no fe ne bo kele clinique asimi no fe ne be ko kele clinique asimi no fe oni asimi no fa mogo be. Donc c'est très très important. Il faut pas vous laisser être manipulé par des gens qui sont manipulables. Et puis ni mogo meka boka mogo ni fiwere doya quoi aba tigi la me quoi abu ka jetemina quoi et mogo mbi kanto ko alne ale fana ba mine la côté foi kalela et depuis baro matien baro kera kuma kera saka donc mogo mu mekla ku jo ko on mena sogel la ces problèmes bon ibaro kuma kera saka sogel a été consistant. Il faut connaître l'homme. Pourquoi Nebe Assimi Goïta fait? Il a été consistant. Assimi ka Mali supporté. Assimi ka Mali ka barake depuis Allah ya dan dominant. De Britanniques hein, jusqu'à Emia, Fokanase Bima. Il a passé toute sa vie en servant le pays. On a eu Assimi photo là, il a massé ka temps soro au célébrer. Avec un muso célébrer parce que comment kera saka et clé flyna parce que ngo anga moko kana mene munanga moko kana mene parce que atem na fa fo nyanga jamana yi ça nous coûte ni ka moko be kasola moko mun be ka jamana supporter wuli ka kangar dawiye wuli ka kangar dawiye ku baga mais ka moko black kasola ça nous coûte. On a besoin de l'argent, on n'a pas besoin de gaspiller l'argent. Il y a beaucoup kuma fo ka iseka et président et naka moko challenger dans le respect président a donné be ka kelem keo Sakamono beaucoup Djoko, tu nous as laissé en plein vol. Ne sais pas Mali laissé en plein vol. On est des volés. Mali est né. L'État c'est moi. L'État c'est toi. Ne ma foi moi jamana et jamana deuniwa. Ne ka fait bébé Mali kono. Ne ka investissement bébé Mali kono. Donc maintenant me ka armadien supporter. Il faut ka doit me ka Johnny supporter. Moko tika moko ba. Itika moko la yelen sans fait ka yiri tekenai. En sonne d'où a diarrié aux Maliens soins, a ma diarrié aux Maliens soins, au Rikanga Dabla. Neto Gernila. Yefamia, Neto Gernila. Ni à la cloche, ne m'a dit que ma si supporter Mali politiquement, ni Assimi Goïta. Ebe mo chama we boka kule ba ni fonke analyse boke ni nanu la je. Président foi mana Mali kono mamu supporter men kali cornela atei alni Assimi tendi mo menace sini ube ko fena ka koliji la u to de ko aja ibe aja don u ko najini nje fuba ke nala wa berela aja ebe bo ke bere ko se ite sira la nyasa ay sawari sa ne ma fa ngonjele no ne somba de ne la mais ebe fo ke bo ka karde ne aja Mali kono Mogo siman fanga keya ama mogo munu supporter ay sera la nyasa ay mogo to ku fi ku sa ay anto ya nyakimo ka boroke ay anto ya jamana dimsonu na liga bos nokola ay anto anga kuma jamana mogo baw fe jamana chokoro baw jamana almamu ba ona me anga kuma bo fo kutubaw la misri kono o responsabilité badi ha ngache o ka me boka ne critiquer ne be ka ola me ne be ka yele ne ta unjabi parce que ça n'a pas d'importance ne be nsikidro nga miri ngo OK do me ka ne critiquer OK Karsa de me critiquer, ok. Est-ce que IBK supporter, IBK supporter, ils ont un mérite fene, ils doivent faire supporter. Moi, si mon fanga soro kumu supporter, atei. Fanga peut supporter. Go ke ne be kanga massacre supporter. Ne ninga massacre be kumala. On a ka ministre yefomu. Ne be ku supporter ou ba donc on ne be ku supporter généralement. Ou bas donc on est supporter c'est vrai que moko kala no nedu c'est des sortants de Emia on yebe surasi nous na moko kala no nedu ou ngolo kan ou ye kalanke et moi les moko nedu atie nous sommes tous des privilèges
On comprend le langage. Donc, on est avec un jamanyamo fait, avec un barake à la kama, avec un langage famille. On est beau, mon mine de l'âme, on nous met jamana supporter. Angan djidja, anga fama bem le toko kelina. Angana foko sogel betan, asimi betan, wage betan, kamara betan, kone betan, maliki betan, anga bola. Anga bola. Anga bola, anga jamana bla fembe sans fait. Anga jamanyamo, angu bla fembe sans fait. Anga soroka funyana ni filibe romina. Nous yo kominke, anga beaucoup supporter. Anga funyana félicitations. Ye mouken ni. Ne ma bossi sanka anga colonel Oumar Diarra. Ne ma bossanga féliciter ya. Mali bebene la mesukuba kono. Oumar Diarra be do sini bararo la. Beba ko Oumar Diarra dante ko meki commentaire que ça. Na kadai c'est un humain. Ça lui fait du bien. C'est ce qu'il s'agit. Donc angana barata kulonge la kulongete. Mais ni fama ou be sira ka sira minte na fala do jamana kan fili de dowa tugu de dowa amana ka tugu amabla fili minan kono. C'est notre obligation morale de leur dire dans le respect, même si ça fait mal. Est-ce que mo me ki de me kudo kasola, est-ce que na fa ba kan jamana a fo yana même makum na fa fo itaka, est-ce que aben na fo la do jamana ku ate na fo la do jamana ku, est-ce que aben na fo bo jamana ku aben na fo bo jamana ku. C'est comme ça un homme intelligent doit penser. Mounambake. Donc, anga bo mena on kono. Now, ni mami jamana tonomada. Mami jamana nini. Mami jamana jamfa. Mami te jamana bunya. Mami taka jamana nyango bunya. Ne kanto mo made. Ne kanto mo ma. Donc, a foranyana kubeka loi de cybercriminalité. Kubeka lajé djinyama jolina kubina ayelema ay sogel comment ay sogel lamé pourquoi je supporte l'homme a koni ay ko bilan kono ten tolé donc ko sogel be boka discours kalan ay avec un discours clé kalan depuis amaka ministère avec un discours clé kalan depuis amado transition. C'est ça l'homme ninkera en 2018 Mourchitena ko communauté internationale ko serval ko barkan mo shitena kamali de la avanu o yekeli l'armée shitena kamali de la sans notre armée ko de kama ne be nyemo do lame o be sigi ka ke tlonge ka ke yele ko mali soda su be boli ni ma fakira dro be boli nyemo baw do be se ka bafu do beta kenema o beta jamna were nyimo nu député soldat su tambolo ni mugu ci dron be boli galondo mali soldat su courage mumbula atsekafo mais umu formé ibi blaka ta kelela kele minan tiboro amogo muga we marfa fla dawma o marfa fana uganga kise keme saba dawma o kise binani dawma ni manga wulia na sera yoro dola. Ils étaient courageux. Où Sarah, c'est vrai à Islam ou don sera, mais où Sarah, parce que munitions de bana. Si tu n'as foyé que les soldats maliens ne sont pas courageux. Minumbofu, ou le de Jamanachi. Ou le Kakman. Eh Allah, Némani Sodabla Bideve Kashi a Ben Allah Nakrache. C'est Galonte Mena Boulassa. C'est Emoro Tien Fokadi. Tien Fokadi ça. On y va tien fo iti miri yemu fo kunu a Ben Allah Nakrache. Malien. Aw manime. Aw cloté Sogel Kumakana. Sogel Beka discours clémi phobie. Anga surasu. Anga monebo dion. Surasi nous nous yere kalama. Surasi nous nous munu don. Sogel Beka ni kuma info depuis 2018. Ntik ala. Malien tu te sera la nye. Aw taka mogoba minenganya. Aw te sabali aka jamana mbla femme sans fait. Aw te sabali aka bo armadin kula. Aka armadin tanto munu me jamana tanto. Aw te sabali aka fara fisi waliama. Mamunye ou da jamana ate sabali aka fara ka mogoba bo dafitini fait. Malion ala be sans fait quoi? Ala be sans fait quoi? Ala be sans fait. Mama ya a doy jigi koro ni o janfa wallahi ala ti sako dima donc ne tado ni video in kofe
Mɔgɔ minnu b'a fɔ ko an bɛ k'a fɔ ko an bɛna Sogɛli lase problème ma, vraiment il faut avoir des hontes. Vraiment kan ka maloya. That should be shame. That should be shame. Ni yɔrɔ in na Assimi de bɛ fo parce que n'i y'a ye a ye Sogɛli gɛrɛ a la, il have done his own work. A y'a kɛ exercice de kɛ. Nin b'a yira k'a fɔ ko Assimi c'est un grand leader. N'i y'a ye a ye Sogɛli choisi, il n'était pas obligé ou. M5 y'a bila ka taga, mais il n'était pas obligé de l'accepter. Donc o b'a yira k'a fɔ ko Assimi fana y'a ka baara de kɛ pour vraiment accepter ce monsieur. Donc ni nana lajɛ en 2018, nous sommes en 2024, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024. Il y a 6 ans de cela. 6 ans. Il y a 100 euros. Ni na Sogɛli ka 100 euros kuma lamɛn k'a lajɛ a bɛ ka kuma kelen min fɔ su in na. Quelle est la différence? Quelle est la différence? There is no difference. Il n'y a pas de différence. Donc ne b'aw ɲininka o. Ni dɔ bɔra k'a bɛ so o tigi ma ne sigilen ɲɛna, Ala ye kuma nɔgɔya ne ye. Ne kan ka mun de kɛ? E k'i bila ne place la, ne bɛ mun de kɛ? Donc Ala k'an sɔn hakili ɲuman na. Ala kana an kɛ janfanti ye maa minnu ye u sacrifier jamana ye. C'est très très important. U kana la soldats démoralisés. Et puis mɔgɔ minnu b'o fɔ a bɛɛ bɛ hôtel ni ka climatiseur kɔnɔ gɛlɛya si t'u kan. Nous, nos soldats sont des soldats de valeur. Le soldat malien a un problème. Il n'est pas équipé. Il n'y a pas de discipline. Les chefs ne donnent pas l'exemple tous les jours. Mɔgɔ minnu bɛ yɛlɛ grade la, ni jateminɛ kɛra soldat ye, i y'a dɔn profession bɛɛ la, i kɛra avocat, i kɛra médecin, i kɛra soldat, min ye min ye o y'o ye o. U bɛ ɲɔgɔn dɔn. Nous, ebe terrain ka, ebe kɛlɛ la. Mɔgɔ dɔ sigilen bɛ Bamakɔ, a bɛ climatiseur ni fɛn kɔnɔ, a bɛ mobile la, ale bɛ yɛlɛ grade la. E bɛ tila k'a fɔ ko o tuma e ye mɔgɔ sugu ye. Donc o bɛɛ ne t'a fɛ ka ko dɔ fɔ parce que n'i y'a fɔ, a bɛ fɛ comme on b'a fɛ ka sɔrɔdasi l'amour. Mais ne t'o fɔ jamais parce que n t'a fɛ ka fanga la gosi ka se yɔrɔ dɔ la. Mais an ka sɔrɔdasi ne t'a fɛ k'a mɛn tuguni. Ni responsable politique min y'a fɔ, ne bɛ min fɔ a ye n bɛna fɔ a ye n'i y'a fɔ ko sɔrɔdasi bɛ boli. Donc kuma sabanan bɛ n bolo k'a fɔ. Maliyɛnw k'a dɔn k'u ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Ni fili kɛra yɔrɔ min na Burudamɛw fɛ an fana fɛ o ka fɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma. Mais sisan Mali démoraliselen don. Maliyɛnw yɛrɛ n'i ye jateminɛ kɛ u b'a fɔ k'u ka destin bɛɛ bɛ communauté internationale ni France bolo. U b'a fɛ k'a fɔ Maliyɛnw aw kana décourager. Aw kana jɔ a yɛrɛ la. Nous sommes un grand peuple. L'empire du Mali, l'empire du Ghana, l'empire Songwe, nous sommes mɔgɔ min wolo. E tɛ se ka kɛ kɔfɛ mɔgɔ ye. Cogo si la. Mali sera nin na parce que ɲɛmɔgɔw dɔ ye jamana janfa. Donc u kana espoir perdu. Ne dalen b'a la. Mali cɛ ani muso dɔw bɛ sɔrɔ Mali la. Min bɛ Mali bɔ nɔgɔ la. Ala k'o kɛ. A kɛra an ka. Allahu Akbar. Ala na kira. Ntigi Ala. Ya Rab, ya Arab, ya Rab. Ya la hawla wala quwwata illa billahi l'azil hakim. Ntigi Ala. Ala k'an to tiɲɛ kɔ quoi. Non, mais ça donne l'envie de pleurer quoi. La ilaha illallah. Subhanallah. Maliyɛnw ni ne kun bɛna kɛlɛ anw sigilen ɲɛna tile fila in na. Ntigi Ala. La ilaha illallah. Subhanallah. Ala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wow. Wallahi foyi tɛ digina la tuguni Mali kɔnɔ. Inch'Allah. Foyi tɛ digina la tuguni jamana in kɔnɔ. Maliyɛn ka foyi tɛ ne dabali ban tuguni. An bɛ kule bɛɛ la nin bi Sogɛli ni 2018 stratégie an tɛ k'o de appliquer sisan.
2018 stratégie on était appliquer 600 comme marfa kisse kutanga sur asubulu marfa kisse akuntubulu quand ils étaient démoralisés ni on a même profité sur carte kono il va remettre un téléphone jurubla ni téléphone jurubla mogo be ngole mi deli ala kama ni se ka nga sur asu tanto kana idama ka sur asu ka ko fuila ni se kula ina sanfé c'est très important. C'est très important. Tu m'as donné un téléphone blanc. Kakao da sa fo. Ni mo min seka surasu sangoro tan. Foi kani bla dia kono ki va seka surasu la digi. Al ni no asoroko ou ko do ke kamay I kana fo. Voilà. C'est pas bon. Il faut que ou mural ka tout là. Donc ne ba ou nga sa mali kono. Sogeli e fin keleke en 2018. Antoko kelekele ne kebia. Donc Djomi tu yerema qui va foko ka boa place là. Djomi tu yerema qui va foko te jamanye moye. Djomi tu yerema qui va foko te mo côté Djoma Faranyonga. Qu'est-ce qu'il a dit? Anga ya Faranyonga. Anga Faranyonga. Tout un grand leader. Neni te bo jamanye mo dakono dron jamanye mo te. Il faut être humble. Ouais, il veut dimi. Mais il faut aussi apprendre comment revenir à terre. Au cours de qui me file là, au cours de qui est Djamanyemoué, au cours de qui il y a l'émotion, l'intelligence, qui peut contrôler votre l'émotion et aller et poursuivre tes objectifs. C'est très important. Quand il y a Fanyoma, voilà l'homme. Au cours avec un discours de Ronkalan, avec un discours Kelen Kala amena. Donc c'est un homme qui a des visions. Il sait ce qu'il veut. Il ne faut pas qu'on se laisse d'être distracté. On ne peut pas se laisser être distracté. C'est très très important. Donc c'est ça l'homme Sogel. Il a failli qu'il ait joué. Il y a deux patriotes qui sont en train de diriger notre beau pays à l'heure dont je vous parle. Et on doit les garder avec notre vie. Pourquoi? C'est leur parcours qui demande ça. C'est leur parcours qui demande ça. C'est leur parcours qui exige ça. C'est très très important. Ne balana mabagao. Sogel ko kangana njigla teke malila. Et il a des raisons. Moi je vais vous donner des raisons. Je vais vous donner des statistiques. Le Mali est doté de certaines des réserves de minéraux les plus convoités de la planète. Anga jamana kono. Ala ye fɛnw de da anw ma an ka jamana dugu jukɔrɔ. A tɛ adamaden foyi bolo diɲɛ kɔnɔ fo jamana ni Mali b'o jamana la. Les plus convoités de la planète. O jamana an bɛ k'o de kɛlɛ kɛ. C'est pas moi qui a dit ça. Hein. C'est Financing Time qui a dit ça. C'est les Américains qui ont dit ça. Américains ont un magazine qui Financing Time. Le Mali dote 5 milliards de tonnes de bauxite. 5 milliards de tonnes de bauxite. Bauxite à milliard d'euros. 5 milliards de tonnes de bauxite. Bauxite milliard d'euros. La plus grande réserve du monde. On a été massif le dia kono. Et ni ala krache. Ibi jiglate ko jamana la. Et ni ala krache. O jamana mo be distraction. Notre pays n'a pas besoin de distraction. Notre pays a besoin que des exécutions. Plus de 10 milliards de tonnes de minerais. Le Mali possède plus de 10 milliards de tonnes de minerais. De fer. Le Mali ne peut pas être distracté. Des diamants, de l'or et des quantités indéterminées d'uranium. Kou uranium même Mali dugolo dantala. Indéterminé au cours de Tokana. Dante nafolomina orbe Mali dugolo quand ça vient de l'uranium. Uranium est fait de français be kasimu no fait. Français ka boloni fait minte. Ou betaka Niger datuna chwa kono mu no fait. Ore uranium
Ko au moment Mali kono, ko dantala. Donc le Mali ne peut pas être distracté. De nickel, de coltan, de lithium, de diamant, de cuivre, de l'eau douce, de pétrole, de gaz hydrocarbures, de hydrogène. Le Mali est un scandale géologique de l'Afrique. Donc maintenant, le gouvernement et le président Assimi Goïta, Simo Dakantiki, doivent s'assumer maintenant. Et c'est maintenant, sans délai, pour qu'on puisse vraiment commencer à égorger notre richesse. Le Mali a tout ce que le Mali a besoin. Aman Djidjadron, qu'a présent demain, qu'a encouragé, mais aussi qu'a qu'une distraction, mais c'est pas possible. On ne peut pas construire le pays sous la distraction. Mais comment informer ce comment il can? Mais comment informer ce comment il can? Jamana c'est qu'à distraction qu'on a là. On doit mettre toutes les distractions à côté. On a conquête des richesses là. Donc quand ceux disent que c'est basé sur des concepts et sur des recherches concrètes. La richesse du Mali, c'est quoi la richesse du Mali? Bien que le pays dispose de ressources souterraines telles que la bauxite, l'or et j'en pense, de pétrole et j'en pense, en classement des États du monde produit le fer minéraux. Donc le Mali n'est pas n'importe quel pays. Donc on a tawakaltu ke alaye, on a djidja, on a focusé jamana djokan, on a focusé jamana développer likan, on a focusé tien fokan, on a focusé nyogo mangutu tien la, nafa foito oula. Mais na manya iko be mo mangutu tien, ibi djidja, ibi aramade mangutu tien kan. Ibi aramade mangutu tien kan. Ibi aramade nga fota ta iba analyser ka korofo au lieu qu'il ka fodron ko ni metan. Bébé c'est OK. Il faut être conceptionnel. Voilà. Sinon bébé c'est qui d'autres autrement. Mais quelle est votre conception? Il faut analyser les concepts. Nene kuma do fo. Nya fo munila. Nya fo kada munikan. Munen black a fo. Ni claro la c'est qu'il résultat ke. Mais c'est très facile quand on finit critiquer pour seulement critiquer. Notre pays n'a pas besoin de distraction. Vive le Mali. Alakanga jamana kanda. Alaka songolo sangorotan. Alaka songolo la teme ko nyuma da ama. Alakanga jamana kanda. Alaka sabati. Nene kumene buluka da uma. Shuina. Sur carte konala. On legend media konala. Into next time. Ciao Kambe. Salamu alaikum. Wa rahmatullahi wa barakatuh.